nin me masro ne nyam wanda farani miniti bisaba nyono kawfe anga folini walimando be oye awmun be lajalla wala sa kuna funu be soro malikun ka ani jenfan ro kun ka ni atma sele bi ba mananga kuna funi na apma baye kile kayni motin tumaktu ani gaw fuka tabla nyamela no e Niger capitale olu temenen ko fait désormais Sky Mali be jigi Abidjan kawfe abaranundon kera ka beni octobre kalu kile foloye ore aga bi ba mananga kuna funi na apma baye mumena wala awi soni konnala ka foli kura ka anyeshi auma ina fanya fo bakruba kuna funu na tumna kai mopti tomoktu go fuka tabla nyamela no e Niger fabaye olu temenen ko fait désormais Sky Mali ka avion be jigi Abidjan kaw fe no abaranu don kera ka beni octobre kalo ukle foloy amolo dona ka fo u baranyogo no yo u partenaire olu chaman tumbi akeneka Ali Hamidou Badini ani Ibrahim Koulibaly fanat me chef la jabaran so tokola jamana nyema Modibo Keita tokola aéroport senu kan fe femi tariku kuraye obeka sebe jamana yin pankuru ko binankunka avion boli keneka pankuru mumbe nabo fama ko Sky Mali labon be sena yasa Bamako Abidjan Bamako ko baraw nundo labon be sabatilen ko fe tama don fe fogata bla lakana ko o jalatigalila Sky Mali tamaden kun folo o bismillah mne pankuru inkono nisondia ani baranye don konnana passager chela kuna fundila chama fogata bla Mali ministre korola munga cha kumenye shin tungara keuma ube anga jamana yere capital do ube iko kai Tombouctou Gao Mopti ube tali olo deja o kofe unana kasira were bo nyame bi ambe kata Abidjan ne kon be do de ke compagnie ou be se ka yirwa chugo min kata nyefe parce que ni ala je anga sous région na atama ka gele erkele ani sangatan duro ko fe Sky Mali pankuru aidu kolo la soro aéroport Félix Houphouët-Boigny o konnala tamadeu kerenkerenyama Sky Mali ma nyemo olu bismillah nisondia ani karama konnana ka keni baranundo o kene sigeliye senka Mumbe Bamako Abidjan Bamako Otama Kofo Sky Mali na kunye fembaye abina Mali Bamako ni Abidjan na surunya parce que mo chama be occasion soro kana ugati unyana boka sigi jona malla abina ke sababu e fana mo chama be boya ka tu ka demala je malla ko mo bo malla kana ka demala je yanchugumna donc o be ke sababu ali jago sira mbe jamana fulani nyogonche kayiriwa parce que fin dobe o mangri ubise kana ka ta dron avion na kata nai Sky Mali kani sira croix Bamako Abidjan Bamako atamo be boloda dogokun kono chien saba araba juma anikari songo nogola tamadenw ubise ka tama diabo chogoya mine awani sira croix imba jira ka fo ko Sky Mali nyama yaso o kelendo ka wulika jo sabati farafina fabao olu bise ka sogo nyogona chogomi ni ka sirao olu surunya ka sabuke sanfɛ taama ye an ka laɲini ye de malidenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ se ka lafiya s'u ma cogo min na taamasira fɛ donc pankuruko fanfɛla la ka nɔgɔya d'u bolo kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ se ka taa hɛrɛ la cogo min na ka segin hɛrɛ la o de y'an ka laɲini ye o de y'a to an bɔra ka bɔ Mali kɔ kan ka na fo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na basa maliyɛn ka ca Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na i n'a fɔ Ivoirien fɛnɛ ka ca Mali jamana kɔnɔna cogo min na ka taa ni ka seginw nɔgɔya jagokɛlaw b'o la baarakɛlaw b'o la sira wɛrɛ caman b'o la quoi donc o de y'an se yan bi laɲini fanba ye min ye mɔgɔw an bɛ maliyɛn bɛɛ de wele diaspora bɛɛ an b'a bɛɛ de wele u kana an dɛmɛ Maliko la parce que n'i ko Mali a tɛ taa malidenw yɛrɛ kɔ u k'an dɛmɛ nin baara in na u kana billet ta billet bɛ sɔrɔ Abidjan yan cogo min na a bɛ sɔrɔ Mali la a bɛ sɔrɔ aéroport la a bɛ sɔrɔ Bamako a bɛ sɔrɔ Gao a bɛ sɔrɔ Kayi a bɛ sɔrɔ Tombouctou an bɛ munumunu yɔrɔ o yɔrɔ an ka billet bɛ sɔrɔ la agence fɛnɛ na a bɛ lasɔrɔ yen kosɛbɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ ye a kuncɛra ni dumuni mifɛn ani yiriden sifa caman ye mun bɛ balimaya ani sigiɲɔgɔnya sinsinni ɲuman ko fɔ Mali ani Côte d'Ivoire jamana cɛ
o kɔfɛ san segili o baaraw fana boloda la baara ɲɛdɔn ani hakilisigi kɔnɔna na nɛgɛ kɛɲɛ 15 sanga 45 waati Pankuru a ye kɛnɛ lasɔrɔ Bamako yan nɔ. Laada don sigida duruna mairie ɲɛmaaw fɛ wagati ni wagati ka kɔmasegin ni kɛnɛ dɔ sigi sen kan u k'a ma restitution u y'o baara in kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 30 ye Dawudabugu o mairie la a kun de walasa ka danaya jɛya ka danaya tilennen to mairie baarakɛlaw ani sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ Penda Kone ani Boubacar Traoré tun bɛ chef la Jabaramuso tɔgɔ la. Ka sanga ni commune 5 mairie ka baara komasegu bolodalen ye mairie jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o baaraw fɛsɛfɛsɛli no walawalali la jamana kɔnɔdenw ye commune 5 mairie lajɛrɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka kalo wɔɔrɔ baara komasegu kɛ ni k'u walawala jamana kɔnɔdenw ye kalo wɔɔrɔ musaka min bɛ bila an ka bolo kan n'Ala sɔnna ma an bɛ se kinw kɔnɔ ka kunnafoni cari hakili la o wulikajɔ de tun b'an sen kɔrɔ mais ni société civile tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu y'a yira an na k'a fɔ dɛmɛjɛkulu dɔ b'u bolo mun bɛ fɛ ka se an ka restitution kɛyɔrɔ la mais laɲini mun b'u bolo o ye compte administratif waliya ye an y'a yir'u la k'a fɔ a gafe n'a bɛ fɔ mun ma compte administratif 2024 o gafe an b'o di u ka ɲɛmɔgɔ ma n'Ala sɔnna ma baara in anw b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛlen don a la kosɛbɛ mais an dafalen tɛ an ye adamadenw de ye mais adamaden baara fili dɔw bɛ y'a la laɲini ye mun ye ni fili fɛn fɛn yera an ka gafew la bonya ni karama kɔnɔ a ka las'an ma an b'o taabolo fali n'Ala sɔnna ma musakaw fana bɛ taa sira mun fɛ n'u tɛ ka taa mɔgɔw jimi sira fɛ u k'o fana fɔ an ye pour que an ka an bolo yɛlɛma an nana ka ta le 1er janvier 2025 ka na le 30 juin 2025 an y'o kunnafoni musaka min tun b'an ka bolo kan an y'o de taabolo fɔ mɔgɔw ye. walasa ka se ka ni lajɛrɛ in sigi sen kan ni ka baaraw nɔgɔya i ka dɔn k'a fɔ an ka conseil national de société civile maaw olu y'u sen don ni baara in na walasa ka se k'u jɔyɔrɔ n'u ɲɛci yira gouvernement dɛmɛni ani jamana kɔnɔdenw dɛmɛli la ka sanga ni société civile mɔgɔw ka baara ɲɔgɔnya n'u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ye ni ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ jamana kɔnɔ olu y'u sen don ni baara in na walasa ka se k'u ka cɛsiri yira jamana ka taa ɲɛ la. An nana bi commune in na ka mairie ka n'a ka compte administratif lajɛ a bi passer compte administratif a y'a kɛ a ka commune kɔnɔ mais an y'a ye k'a fɔ kalo wɔɔrɔ a bɛ taa ka quartier bɛɛ la mais centre secondaire bɛ quartier fɛn fɛn na a bɛ taa yen a bɛ taa kuma min sɔrɔla min ma sɔrɔ pour que au moins population bɛ se k'a dɔn min sɔrɔla donc vraiment acte in a diyara an ye an y'a ye an y'a fo a ko ale kabala. An bɛ wele da min ka sisan o ye ka fɔ mɔgɔw ɲɛna commune ma tɛ se ka dilan n'a ɲɔriw tɛ a bɛ dilan ni tererelu de ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka wakiti tererelu la n'an y'o kɛ peut-être an ka siraw an ka dɔgɔtɔrɔso ekɔlisow vraiment an bɛ se ka contribuer ka fɛn caman k'olu la. Ni lajɛrɛ in ɲɛnɛmayali commune 5 maire fɛ ani société civile maaw walasa ka se k'a yira ko yuruguyurugu ni namara ka kɛlɛ jamana kɔnɔ o ye olu ka laɲini la fanba ye jamana taaɲɛ yɛrɛ kama. Société Tezara ka baɲumankɛ walew hukumu kɔnɔna la u ye dɛmɛdi kɛ ni ekɔliden minɛnw ye k'a ɲɛsin Jelibugu CAP ma a baaraw kɛra ka bɛn ni alamisa-don octobre kalo tile 2 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Société Tezara ɲɛmaaw tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Madiawa Kebe ani Abdoulaye Jara kan Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Nin ɲɛ lada ye san o san ni Tezara tigi n'a baaraɲɔgɔnw b'a latilɛ u bɛ dɛmɛ ta k'a ɲɛsin ekɔlidenw ma ɲinan kalan daminɛ la i n'a fɔ u b'a kɛ kɔrɔlen cogo min Tezara maaw bɔra ka kalandenw minɛnw caman di Jelibugu Kapu Foroba ekɔli dɔw kalandenw ma kɛrɛnkɛrɛnna kilasi fɔlɔ ni kilasi filanan maaw o ekɔli publique dɔw ye Jelibugu ekɔliso groupe scolaire AFD Fajigila ekɔli communautaire Koro Nafaji Dumanzana H ekɔliso Kulubilenni ta fo ka taa se Sotiba village ekɔliso ma ni ekɔliso ninnu bɛɛ lajɛlen na ni Tezara maaw taara yen u ye ekɔliden saki di kalandenw ma min ni kalanminɛnw caman b'a kɔnɔ wa baara ninnu bɛɛ kɛra nisɔndiya ni farifoni de kɔnɔ. Nubu Soleil o directeur n'o o ye Tezara tigi yɛrɛ ye
ale de nana hakilina ye ko c'était denmisɛnnin minnu ye donc ko ka saki d'u ma premièrement mago bɛ minan fɛn fɛn na o bɛ saki in kɔnɔ deuxièmement bɛ minan fɛn fɛn na o bɛ saki in kɔnɔ k'a ta Bamako la yan Bamako commune bɛɛ o bɛɛ kɛra la en plus de ça Kita b'a la Seku b'a la Kaye b'a la saki ba 3 premièrement ni deuxièmement o de tila Mali yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a di denmisɛnnin denmisɛnninw ma Kaye Zara dɔ b'a kɔnɔ mathématique b'a kɔnɔ Mamadou ye Bineta b'a kɔnɔ Kaye de dessin b'a kɔnɔ règle b'a kɔnɔ Bigi bleu ni Bigi rouge b'a kɔnɔ crayon b'a kɔnɔ Thailand b'a kɔnɔ chiffon b'a kɔnɔ ardoise b'a kɔnɔ o de bɛ Kaye ni chaque ni kelen o kelen bon an bɔra ADS la ani ADF o jelibugu ye bon an filɛ ni actuellement an filɛ ni Sutuba village la an ye kulubilenni kɛ an ye nafaji kɛ an ye fajigila kɛ ladilikan min kɔni bɛ ne bolo ka s'olu ma denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye donc minɛn minnu dir'u ma a ma d'u ma ta dir'u ma u ka baara k'a la u ka kalan k'a la u ka courage ta u ka kalan kɛ sini olu yɛrɛ bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ jelibu kapu kanonabila min kun bɛ kɛnɛ kan a ye waliɲumandon foli kɛ k'a ɲɛsin tezahara ɲɛmaw ma u ka nin san o san ɲɔgɔn dɛmɛ ma k'a ɲɛsin jelibu kapu école publique ma bi kɔni ne nisɔndiyalen don k'a sababuya kɛ tezahara bɛ fɛn caman kɛ jelibugu kapu kɔnɔ a fɛn ninnu na château b'a la classiw ka rénovation b'a la ka banw renouveler ka saki ni kayew di écoledenw ma a ka ca ni san caman ye san caman an bɛ nin événement nin kɛ jelibugu écoleso la yan donc an foli min b'an bolo ka fɔ tezahara ye o ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye ala ka tezahara taga ɲɛ ladilikan min bɛ ne fɛ k'a ɲɛsin écoledenw ma c'est que écoledenw u ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la baara de bɛ mɔgɔ nafa maa minnu garijɛgɛ donna nin kalanminan ninnu na k'a daminɛ ekɔliso ɲɛmaw ma ekɔli karamɔgɔw ani ekɔlidenw u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ni ka tila ka tezahara ɲɛmaw n'a baarakɛlaw fo ka sanga ni u ka nin ɲɔgɔn dɛmɛ in ma ne nisɔndiyalen don parce que tezahara y'a ka laada latilen a bɛ san joli bɔ bi san o san u bɛna cadeau dɔ an ka denmisɛnninw ma sakiw a n'a kɔnɔfɛnw anw yɛrɛ bɛ te sɔrɔ ka min ala ka barika don tezahara la ladilikan min bolo denmisɛnninw k'u cɛsiri kɛ nin kun ye walasa k'u cɛsiri ka kalan kɛ parce que tezahara bɛ jamana jɔ la jamana dun kɛ sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw ye n'i ye denmisɛnninw ladiya ka ca la i ye baara ko kɛ jamana bɛ taa ɲɛfɛ ko min na a bɛ t'u kɔnɔ ala k'a to u ka kɛ kalankɛlaw ye ADF tɔgɔ la an b'a ko vive tezahara ala ka barika don tezahara la san o san tezahara b'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na sakiw d'an ka lakɔlidenw ma saki caman ka te d'an yɛrɛw ma hali an ka feerekɛla min bɛ taa an bɛ te d'olu ma an bɛ tezahara fo ka tezahara barikada o y'an ka denmisɛnninw dɛmɛ min ala k'u yɛrɛw dɛmɛ ala k'u sankɔrɔta ala ka tezahara sankɔrɔta ala ka baarakɛlaw sankɔrɔta ala k'a bɛn ekɔli taara kunu ani gɛlɛya fitinin dɔw bɛ na o min bɛ o banna ka ban an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ tezahara y'a ka laada tile u fana k'u ka laada tile u ka baara kɛ komi san tɔw. an kɔni kuma wɛrɛ foyi t'an da tezahara ka foli kɔ san o san u bɛna an ka ekɔlidenw de ladiya wa an yɛrɛ bɛ ladiya wa tezahara fana ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka tezahara san a ka sanu a ka di ani u bɛ min kɛ kalandenw yɛrɛ ye se tɛ minnu somɔgɔw ye tiɲɛna ka saki ni kaye d'u ma o ye fɛnba de parce que an bɛ dɔw tɔgɔ sɛbɛn an b'u sɛbɛn fu yɛrɛ la wari t'u bolo bon n'a fɔra ko ka na saki yɛrɛ d'u ma tiɲɛna u ni foli ka kan. an sewalen don bi ka sababu kɛ an ye tezahara sɔrɔ an fɛ yen i n'a fɔ kɔrɔlen u b'an dɛmɛ cogoya min na ka dɛmɛ don an ka denmisɛnninw ye minnu bɛ lahalaya gɛlɛnma kɔnɔ donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati na a ma nɔgɔ mɔgɔ si ma nka nin na kɛ sababu ye kalan bɛ se ka ta yɛrɛ ni baden na a bɛ caman dɛmɛ. an bɛ Zahara fo kosɛbɛ vraiment an ka dugawu b'a ye ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye ala k'a kɛ labanko ɲuman ye bon kalanden minnu ye minɛn sɔrɔ u bɛ content kosɛbɛ puisque tɔw ninnu fana mana ye dɔrɔn u bɛ content an b'a f'u ye k'u ka kalan kɛ kosɛbɛ san wɛrɛ n'u nana ko tuuru bɛ se olu yɛrɛ ma. tezahara mɔgɔw ni ca ni baraji ala k'a ka tezahara ɲɛ taga ɲɛ san o san u bɛ chèque di ne ma. tezahara bɔra ka nin kalanminan minnu di a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni tɛgɛdiɲɔgɔnma sinsin kalanyɔrɔw ni entreprisew ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnna se tɛ ekɔliden minnu mansa ye wa a bɛ kalan ɲuman sɔrɔli sabati an ka jamana kɔnɔ. walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka Samayira Sanogo la. Marokukaw fɛ yen nɔ a bi wagati bɔ fɛn min ye munukumanyaka kɛwalew ni nisɔgoya tamaw olu ɲɔɲali bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔgoya tama ninnu hakilina bɔra jɛrɛjɛkulu la n'o ye GZ 212 ye ka bɛn ni u ka laɲini ye arabadenw Maroku kaɲakan fanfɛla maa 2
olu bɔnɛna u nina ka bɛn u ka wuli ka jɔ dɔ ye min tara ka ɲɛsin golomasiri tabaw n'o ye gendarme lakaw ye ni maa kofɔlen ninnu u wulila k'i kunda gendarmerie kan muru oni maramafɛnmisɛnninw caman b'u bolo k'u bɛna dankari kɛ gendarmew daka wɔrɔ la yasa ka u bolola maramafɛnw minnu bɛ tali kɛ marifaw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la ka sanga ni o waliya cɛjugu ye maa dɔw sɛbɛkɔrɔ joginna minnu dɔw bɛ tali kɛ finitigilakaw ani maa nanamakɔ sumalenw la ni muɲukumanya ka kɛwale ninnu a sen fɛ maa 300 bɔɲɔngo minnu sɛbɛkɔrɔ joginna maa 263 bɔɲɔngo olu bɛɛ lajɛlen finitigilaka ye wa maa 23 o sɔrɔla ni muɲukumanya ka kɛwale tigilamaw la mobili 142 olu jenina ka fara mobili 20 n'o ye kɛn yɛrɛ ye tigilamaw ta ye olu bɛɛ lajɛlen taara tasuma fɛ ni muɲukumanya ka taama in sen fɛ Marokukaw fɛ yen waleya cɛjugu in Maroku jamana ɲɛmɔgɔw y'a kɔn ka sanga ni minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ Maroku kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma ministère de l'intérieur a babu sentigi ye kangarima da kɛ k'a jira k'a fɔ maa o maa ni nɔ yira ni waleya cɛjugu ninnu na i ni ɲangini min ka kan o na ta ka da i kan. Congo démocratique jamana kono fiɲɛ bana min tun kɛlen bɛ ka diɲɛma labɔ n'o ye Ebola ye a yira k'a fɔ ko an bɛ kuma minɛ ko bi bana in a bɛ ka sila tunu Congo démocratique jamana kɔnɔna na min sɛmɛntiyara diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Congo jamana kɔnɔna na Organisation mondiale de la santé a ye ni laseli kɛ Congo démocratique jamana kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlen maa 7 a yira k'a fɔ ko fiɲɛ bana in n'o ye Ebola ye a yira olu la min bɛna banabatɔ kɛ maa 64 ye bana in kɛra maa 42 sabu ye mun jate minɛna diɲɛ selege 4 Nations Unies tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Congo jamana kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bana cɛjugu in a bɛ dankari kɛ musolakaw ani sifinw n'o ye denmisɛnninw fitininw ye kɛnɛya tigilamaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu Kongokaw fɛ yen u kɛlen bɛ ka wulikajɔw boloda ka se ka jateminɛw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛyasow ka kɛnɛyaminɛw caman di kɛnɛya tigilamaw fura jɔlenw a ka ja ka se banabagatɔw dayɔrɔ k'olu fɛlɛw tigɛ yasa ni bana in yɛrɛ maa minnu na dɛmɛ se ka don a tigi ma min bɛ kɛ sababu ye ka se ka bana in kɛlɛ ka bɔ Congo jamana kɔnɔ ka bɛn ni o waleya ninnu ye wulikajɔw bolodali bɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ n'an b'a wele ko campagne de vaccination yasa ka se ka dɛmɛ don maa 4,000 a n'a kunkan fɛn ma minnu bɛɛ lajɛlen bolo cira ni fiɲɛ bana in kɛlɛli kama o waleya ninnu y'a to dɛmɛ sera ka don maa bayirika caman ma ka bɛn ni u bolo cili ye nin fiɲɛbɔ bana in kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Congo jamana kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ don minɛ ko bi maa bayirika caman olu bɛɛ lajɛlen jateminɛlen bɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ furakɛli nasiraw fɛ ani lakɔlɔsili yasa bana in a ye se ka kɛlɛ k'a ban pewu Congo jamana kɔnɔ min laɲininen bɛ kɛnɛya tigilamaw fɛ. Nigeria kaw fɛ yen nɔ kuma ni kuma fɛn min ye jikan bolimafɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye kulunba ninnu ye n'an b'a fɔ ma ko bateau minnu bɛ donibaw ta ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka don Nigeria jamana kɔnɔ walima Nigeria duguw ni ɲɔgɔn cɛ o bateau belebeleba ninnu kuma ni kuma u bɛ kasara sɔrɔ ji sanfɛ n'an b'a fɔ a ma ko jikan kasara min sen fɛ maa 26 olu bɔnɛna o nin na ka bɛn araba tɛmɛnen ni kunnafoni sɛmɛntiyara nin wɔrɔ kofɔlen maa ɲɛmɔgɔw fɛ k'a yira u la k'a fɔ ko tarata don Ibaji region na n'ale bɛ Gogi marabolo kɔnɔ nin jikan kasara cɛjugu in kɛra nin wɔrɔ kofɔlen in na batoba in a falen bɛ bunahadamadenw n'u bolona minɛnw kɛrɛnkɛrɛnya jagokɛlaw minnu bɛ taa jagofɛnw ta Nigeria dafɛ jamanaw walima Nigeria duguba wɛrɛw la ka na n'a ye u ka sigidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen n'an b'a wele ko Edo yɛrɛmarakafo ɲɛmaw a n'a lakana tigilamaw olu ye kunnafoni sɛmɛntiya k'a fɔ ko nin jikan bato in ko a ye kasara sɔrɔ n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na kumana min nin wɔrɔ maa ɲɛmaw bɔlen ye kunnafoni kalama u ye wele bila teliya la lakana tigilamaw u ka se ka na dɛmɛ don ni kasaratɔ ninnu ma dɛmɛ se ka na don u ma jikan kasara in k'a yira u la k'a fɔ a sababu bɛ bɔ samiyafɛ sanjiw ani fɛn min ye surcharge k'u sɛbɛkɔrɔ fa fo ka dama tɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye nin jikan kasara ninnu sanga ni wagati a bi kɛ nin wɔrɔ kofɔlen na Nigeria jamana kɔnɔ k'a yira u la k'a fɔ ko maa 31 olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na nin wagati laban in na ka bɛn ni jikan kasara
sira ye Nigeria jamana kɔnɔ. Amerikikaw fenino u ka secrétaire d'état no ye Christopher Lando a ye Guinée équatoriale jamana ɲɛma danga bisimila Washington faba kɔnɔ ka bɛni u ka kuma ɲɔgɔnɲɛw o n'u ka baara ɲɔgɔnɲɛw ye k'a lɔdɔniya k'a fɔ ko a tun bɛ wagati bɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump n'a ka gouvernement tun kɛlen bɛ ka lahalaya ta ka ɲɛsin Guinée équatoriale jamana ma ka sabu kɛ nafolo dugujugu ani yuruku ye baw Ameriki jamana kɛlen bɛ ka i kwada o waliya nunu kɛlɛli la farafina gunga an b'a jira k'a fɔ ka bɛni o laɲini Ameriki jamana kɛlen bɛ ka fiɲɛ bɔ da di Guinée équatoriale jamana ɲɛmaw ma ka bɛni u ka lahaliyaw o n'u ka laɲiniw sabatili ye baw an bɛ domine ko bi Ameriki jamana ni sena wɛrɛ b'a la jagoko nasiraw fɛ o ye Chine jamana ye yasa ka se ka sira da Chinois ɲɛ Guinée équatoriale Ameriki kɛlen bɛ ka i bolo mana bɔ kokura Guinée équatoriale jamana nɔfɛ ka bɛni jago nafasɔrɔ siraw ɲɛtagaw olu sabatili ye jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛni jamana ɲɛmaw ka hakilinaw sabatili ye Guinée équatoriale jamana ɲɛma danga Théodorin Obiang ale tun ɲanginen bɛ wagati la Ameriki jamana fɛ k'a jira k'a fɔ ko a kɛlen bɛ ka dankari kɛ jamana nafolo la yuruku nafolo dungojugu k'o don da fɛ sira minnu tɛ taa ni jamana ka ɲɛta sabatili ye Ameriki kɛlen bɛ ka o ko lagɛ ko kura ka fiɲɛ bɔ dadi nin jamana ɲɛma danga ma yasa a ye se ka taga segin kɛ Ameriki jamana kɔnɔ cogo min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ameriki ale ni Guinée équatoriale bi u kɛlen bɛ ka lagɛli kɛ ɲɔgɔn fɛ jagoko nasiraw minnu dɔw bɛ tali kɛ falen sanni feere tajiw gaziw ani dugujukɔrɔ nafolo olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma min ɲɔɲalen bɛ bi Ameriki ale ni Guinée équatoriale jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲama so fɛ an caw ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma.